Malien caman na musoman assalamu alaikum. Ana denke na balma kende de Mohamed Keita Dibaz. Biye mekalo kletan an wolonfla samba fla an muwa an dulu biye sibiri abela jelen folendo kasanga naka wati kechwala ani kasanga naka abekan lame ka boyoro mina ka ufo ka wali mondo aga lame la ga partager la ani aga cheser la bi ambolendo base décrypte la actualité africaine décryptée avec base donc amina kuma famika oye kunu jumadon anga premier ministre général Abdoulaye Maïga atara sentela kata aha politique d'action générale présentée sente mau nyoro wasablo wasadon nyoro donc ayira 2025 là 2026 là aha la nini mi avait fait fin du meneke aga la nini ye fin munu donc avait fait munu ke donc anya ye a discours bekera français là donc là en gros kambe bo amna a nyefo mauye bamanana donc mau kasiku utanu bladon gouvernement ka politique d'action générale ka plan d'action générale donc o de hukumu konnana donc damne na ngume fait ka a vidéo kala ratlo ka a traduit en offre maintenant na ye vidéo imbe 32 minutes yona donc na ngamba vidéo ko kan am son ata erkel ni kola donc on a faka dondoni parce que vidéo be janya au final chama ko sobe quoi donc nana minke nere nana ka synthèse ke ka asigi donc nere bina explication di yoro mu a une explication kaka donc on veut faire affaire minke enfin ne mina afo bakuba la quoi donc yananga do a konna là donc on a plan d'action à koko avec un plan d'action à baser lembe axe shegile kan c'est-à-dire bakuba shegile ba kono a follow oye renforcement de la défense et de la sécurité oye ga lagana ani en fait ani baski ko o shinsi jamana kono ani les réformes politiques et institutionnelles ani ka réforme politique ni réforme institutionnelle ke jamana wono ani la satisfaction des besoins fondamentaux de la population ko jamana kono de nga hami follow kolu la walia ina fo dunga faka sabati tout ça ani ni kenyani luna yono amélioration de la carte sanitaire ka kenyani aleni ali Nigeria ko sabati dugu kono amélioration du système éducatif ka kalanso ka améliorer ka a siglembe système mi ko améliorer ani apaisement du climat social ani kanani basigi jamana ko jamana de on ñonche renforcement de notre diplomatie ko ka anga diplomatie ka dofra ka a sinsi ani jamana woro chalala donc jien konnana mali be ye chukumi jien konnana ko sinsi création de conditions pour les élections transparentes et apaisées. Anika conditions créées, mumbato élection bisekake de façon transparente. Jelia kono, aleni basiki kono. Donc, aka bakuba folo, akoko renforcement de la sécurité, de la défense et de la sécurité. Donc, koka lagana aleni basiki sabati. Ko renforcer jamana kono kubuna 2025 on a kata 2026 kube fait ka recrutement massif de ke ka mo recruter armée kono mo battant andru ku fait mo battant militaire battant soldat battant andru kube fait ko o de recruter aleni agent de sécurité ba konto kube fait ko fena recruter ensuite on veut faire ka infrastructure militaire ou gland donc il a faut quand on a créé, il faut beaucoup de camps, Kuchala camp, 100 camps, aller ni Kita, ani Djema, aller ni Nyoro, aller ni infrastructure qu'on a tourné au hôpital militaire, fallait qu'on a créé Banankoroni, donc Banankoroni hôpital militaire, je pense à Kanga Laban, c'est ça qui veut dire. Allez ni bon, au terme qu'on fait toujours des défense et sécurité, hukumu qu'on a, ko opération Dougolo ko lancé à quelqu'un mis. Ouais, kasi ka plateforme opérationnelle déployée jamana kono ale ni jamana kasi ka représenter a Europe la Europe fin be ni insécurité be jamana kasi ka représenter l'administration ka signer assurer la protection des personnes et des biens ale ni ka maula kana anu ou ka bolla fin nuga la fulu ani ka lutter contre le terrorisme ale ni la criminalité transnationale ale ni c'est bingani mbeke frontière là donc ka o kele kosebe donc aga axe folo défense et sécurité akumana ni
fin saba de ka recrutement kumana ni fin nu de ka recrutement massif ale ni infrastructure militaire ale ni opération dugukolo ko u ye min lancé kɔsa in na donc recrutement massif u bɛna maa ba tan ni duuru ta armée la militaire kunda la maa ba kɔnɔntɔn u bɛn'o ta agent de sécurité la donc ka militaire bɛna créer Buguni Kucala San Kita Jɛma Ɲɔrɔ ale ni hôpital militaire kan ka jɔ Banakɔrɔni o kɔfɛ opération dugukolo ko fana lancera donc pour ka se ka segin ni administration insécurité bɛ yɔrɔ minnu na ani ka mɔgɔw lakana o n'u nafolo ani ka terrorisme waleya jatigɛ waleya ko kɛlɛ ale ni bingani minnu bɛ kɛ frontière la la criminalité transnationale donc sisan axe 2 axe 2 là avec comment fait min kan o ye sur les réformes politiques et institutionnelles o bɛ fɛ ka réforme mun kɛ politique kunda ale ni institution kunda donc fɔlɔfɔlɔ a ye min fɔ a ye k'a fɔ k'u bɛna a continuer ka se ka constitution min kɛra 2023 k'o kɔnɔna kumaw ka se k'o appliquer donc u bɛ fɛ ka continuer o de sira fɛ ensuite o bɛna système de déployer o tɔgɔ ye ko SIGRH système intégré de gestion des ressources humaines o bɛna o intégrer administration kɔnɔna na pour ka se ka maa minnu bɛ baara kɛ administration kɔnɔna na ka se k'olu suivi kɛ ani ka se ka a dɔn maa hakɛ joli yɛrɛ hakika mun bɛ baara kɛ administration kɔnɔna na sɔsɔli tɛ se ka kɛ min na ani lutte anti corruption ka corruption kɛlɛ donc yuruguyurugu ko kɛlɛ ka a fɛɛrɛ minnu b'a bolo o ye ka enquête lancée à chaque fois ni yuruguyurugu bisigi kɛra mɔgɔ min na ka enquête lancée n'a y'a sɔrɔ n'i ye wari yuruguyurugu kɛ n'i ye yuruguyurugu kɛ administration kɔnɔ ka wari dɔ sɔrɔ donc i ka bien bɛ saisi k'a geler donc ani ka association ka loi ko lakurakuraya ka se ka adapter association minnu ye association loi minnu bɛ olu kɔfɔ ka se ka a segin a kan ka adapter tuguni donc o kun ye a ka axe filanan a ka axe sabanan a kumana sur la satisfaction des besoins fondamentaux de la population ka se ka population ka besoin fɔlɔ mun ye dunkafa ninnu sɛnɛ ninnu olu n'a ɲɔgɔnnaw ka se k'olu sabati donc o axe kɔnɔna na bakuruba caman b'a la a fɔlɔ o ye sɛnɛ agriculture a ko u ka objectif ye min ye o ye ka tonne million tan ani kelen ka se k'o sɛnɛ suman na i n'a fɔ ɲɔ blé minnu ye suman donc céréales donc ale ni réserve stratégique u bɛ fɛ ka réserve stratégique de bila u bɛ fɛ ka tonne 8,000 ani 4,000 u bɛ fɛ k'o bila réserve la c'est à dire o bɛ bila yen ni gɛlɛya nana olu bɛ bɔ ka di jamana kɔnɔdenw ma ani ka fɛrɛ par exemple a ka kɛ sisan blé i n'a fɔ 2022 kɛlɛ wililen Ukraine ni Russie cɛ donc blé gɛlɛyara blé tun tɛ ka sɔrɔ bilen parce que européen tun bɛ k'a bɛɛ ta donc blé tun tɛ ka sɔrɔ bilen donc n'olu n'a ɲɔgɔnnaw kɛra i bɛ se ka taa maga i ka réserve la i ka réserve stratégique la donc i b'o di jamana kɔnɔdenw ma k'a feere u ma da nɔgɔya la yanni gɛlɛya ka ban donc k'u bɛ fɛ ka tonne 80,000 ani 4,000 de bila o ɲɛ u ka réserve stratégique na. Donc ensuite, ko appui aux exploitants, ko bɛ fɛ ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ minnu bɛ sɛnɛ kɛ minnu bɛ dugukolo exploiter u bɛ fɛ k'u dɛmɛ tracteur 380 k'u bɛn'o di agriculteurs ma donc sɛnɛkɛlaw ma tracteur 380 donc k'u bɛna intrant ale ni i n'a fɔ suman ninnu ale ni engrais ninnu k'u bɛna o tonne 261 ani tonne 406 k'u bɛna o di entrant ma ale ni tonne 28,000 ani 400 o b'o di suman na pour que ka danni kɛ n'a ye o b'o di sɛnɛkɛlaw ma o kɔfɛ soutien social ko ka fantanw dɛmɛ nin na donc u bɛna min kɛ ko distribution gratuite de 17 666 tonnes donc ko bɛna tonne 10,017 ale ni 600 ani 66 tonne suman na tonne 10,017 ani tonne 600 ani 66 k'u bɛn'o ni fantanw ma ka taa o di k'u b'o ta k'o di fantanw ma Fufalaki donc a bɛ bɛn maa hakɛ min ma u b'a di maa 1,1 ani 115,000 donc
o fɛn ninnu bɛ di o maaw de ma maa miliyɔn kelen ani maa ba kɛmɛ ani ba tan ani duuru donc minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ensuite an kun ye agriculture a ye agriculture kofɔ a ye soutien social kofɔ fantan dɛmɛni na donc a bɛna don élevage la donc élevage la u ko k'u bɛna misiden miliyɔn mugan ani fila ani miliyɔn mugan ani fila ani ba kɛmɛ duuru k'u bɛna olu vacciner k'olu ka vaccin k'olu la ani insémination de 20 000 vaches k'u bɛna misi fɛnɛ misimuso fɛnɛ o ba mugan k'u bɛna o insémination ye min ye o ye ka se k'a fɛngɛ pour que a ka den sɔrɔ quoi i b'a sɛnɛkɛlaw bagan maralaw ninnu b'a dɔn a bɛ kɛ cogo min. Ensuite, approvisionnement là. K'u y'a programmé ka malo tonne ba kɛmɛ saba de importer kana ka don Mali kɔnɔ malo tonne ba kɛmɛ saba k'u bɛn'o importer ka bɔ jamana wɛrɛw la ka na ale ni tonne ba kɛmɛ fila sukaro la ale ni graine de coton o tonne ba bi saba donc tonne ba kɛmɛ saba malo la u bɛn'o ladon Mali kɔnɔ tonne ba kɛmɛ fila sukaro la u bɛn'o don Mali kɔnɔ ka bɔ jamana wɛrɛw la ani ni tonne ba bi saba ka bɔ coton kolo la. Ensuite a donna énergie fɛnɛ kɔnɔna na énergie kɔnɔna na nin bɛɛ ye population ka besoin fondamental u mago bɛ min na yɛrɛ joona joona donc énergie a ko k'u bɛna ko centrale solaire 4 kan ka dilan ale ni centrale hydraulique donc barrage centrale solaire 4 ale ni barrage o m'o hakɛ bɛɛ ma fɔ kosɛbɛ donc u bɛna ligne de transport c'est-à-dire ligne mun bɛ courant ta ka bɔ centrale la ka na n'a ye fo dugu kɔnɔ u bɛna o kilomètre ba fila ale ni 580 ani 8 k'u bɛna o de dilan ale ni ligne de distribution mun bɛ kɛ ka ni courant bɔra centrale la ka na fo dugu kɔnɔ o ye ligne de transport ligne mun bɛ taa mɔgɔw ka so kɔnɔ o ligne de distribution k'u bɛna o kilomètre ba kelen ani 778 ani 8 k'u bɛna o de dilan donc k'u ka objectif ye min ye ko ka bɔ courant na tile kɔnɔ heure 6 ka na tile kɔnɔ heure 19 k'u bɛ fɛ k'o de kɛ. Ensuite ji ta fanfɛla la ji sɔrɔli nɔgɔya la donc k'u bɛna station de traitement station min bɛ kɛ ka ji traité k'u bɛna o den fila dilan mun bɛ se ka mètre cube ba 70 ale ni ba 6 traité don o don a kelen o kelen donc u bɛna station de traitement dilan den fila station den fila mun bɛ ji traité mun bɛ se ka ji traité tile kɔnɔ mètre cube ba 70 ale ni ba 6 a kelen o kelen donc a bɛ taa bɛn peut-être mètre cube ba 100 ani ba 50 donc infrastructure routière là donc sira ta fanfɛla la u bɛ fɛ ka sira kuraw dilan ka siraw aménager donc par exemple u ko k'u bɛna Bamako Dakar sira k'u bɛna o aménager kilomètre 100 en fait u bɛna a travaux kɛ kilomètre 100 ale ni 38 k'u bɛna o dilan donc sisan ensuite service public là a ko k'a bɛ fɛ ka service public k'a bɛɛ digitaliser pour que jamana kɔnɔdenw ka se k'u ka fɛnw kɛ de façon digitale donc ale ni installation d'un représentant de l'État dans chaque circonscription k'a bɛ fɛ ka circonscription fɛn fɛn bɛ commune fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ka État ka représentant bila ye pour que ka se ka administration kow ninnu ka se k'u nɔgɔya jamana kɔnɔdenw bolo. Donc nous avons accès sabana sur la satisfaction des besoins fondamentaux de la population. Donc nous avons hami follow kasi ko luglan jona. Donc on a Sénébala, Fantan Demeni bala, Bramaran bala, donc importation bala approvisionnement kanani malo aller ni suro pour que bekaseka osro son royala. Donc aller ni énergie courant, aller ni ji ale ni siraw ale ni service public donc on est comme axe sabanan kono sisan amna do axe nanina kono mi amélioration de la carte sanitaire kaseka kenya ale ni jelia ko sabati dugu konnana donc ko o konnana ubina minke ubina jeunes formés 45 000 stages donc stage ba binani anduru formation professionnelle là donc ubina ok ale ni stage ba kele ani 100 fila
mun stage de qualification mun b'a to i bɛ métier kalan donc komi na soutien bila jeune ye donc o ye formation jeunesse ka formation yɔrɔ donc komi na soutien bila jeune ye ka jeunes dɛmɛ u ka projet la ni projet min talen bɛ jeunes fɛ komi na a projet ba naani ani kɛmɛ ani bi wɔɔrɔ komi na o soutenir donc sisan o kun ye formation ani jeunesse donc a ka axe naaninan kɔnɔ donc a ka axe naaninan kɔnɔna na toujours santé ale ni assainissement donc kɛnɛya ale ni jɛlɛya o hukumu kɔnɔna na donc a ko k'u bɛna clinique 7 clinique modulaire 7 k'u bɛn'o dilan ale ni centrale d'oxygène 3 centrale min bɛ oxygène dilan o den 3 donc u bɛna incinérateur ninnu installé CESCOM ninnu kɔnɔna na minnu bɛ fɛnw jeni k'u kɛ mugu ye o den 102 donc à laboratoire médical de niveau P2 donc k'u bɛna o den 1 dilan donc laboratoire P2 k'u bɛna o den 1 dilan o ye laboratoire baw de donc o ye santé ale ni jɛlɛya ta fanfɛla la ko bɛna ka niveau mètre ba 600 ani ba 70 ani ba 7 ale ni 600 ani 56 ko bɛna o de kɔnɔna bɔ k'o curé k'o kɔnɔna bɛɛ bɔ k'o kɔnɔna bɛɛ nettoyer ani ni station de traitement 5 mun bɛ bɔgɔ ni jinɔgɔ ni fɛn ninnu vidange kɛ k'o traiter donc u bɛna o station 5 dilan donc foncier ani ni logement ko dugukolo ani logement social k'u bɛna parcelle ba 800 ani ba 10 k'u bɛna o immatriculer donc k'u bɛna o kura u bɛna numéro k'a la k'o bɛɛ immatriculer k'u bɛna hectare 429 fɛnɛ k'u bɛna o réserver pour ka se ka logement sociaux dilan o kɔnɔna na donc u bɛna logement sociaux fɛnɛ laban u bɛna achever ka se k'o baara ban logement ba 2 ani 770 ani 89 jamana kɔnɔna na donc u bɛna logement sociaux ba 2 ani 770 ani 89 u bɛna o de laban 2025-2026 kɔnɔna na donc ni de b'a ka programme kɔnɔ gouvernance économique donc sɔrɔ ta fanfɛla la ka o bɛ sɔrɔ ninnu piloter cogo min ko o bɛna min kɛ o ye digitalisation des services u bɛna service digitalisé i n'a fɔ u ye application min dilan ko douane intelligente ale ni trésor paye donc u bɛna olu dɔn ba la pour ka se k'a dɔn wariw bɛ taa wari hakɛ min bɛ sɔrɔ yɛrɛ hakika la ani wari minnu bɛ taa yɔrɔ min tout ça donc u bɛna o bɛɛ gérer numérique kɔnɔna na donc de façon digitalisée. Renforcement du contrôle des dépenses et de la mobilisation des ressources internes. Ko bɛna contrôle fanga bonya. Ko bɛna contrôle fanga bonya jamana bɛ wari min dépenser ale ni a bɛ wari minnu mobiliser a bɛ wari minnu ladon ko o fara ɲɔgɔn kan donc ale ni ressources internes o ye fɛn minnu b'an bolo kɔnɔna na quoi. Ensuite toujours a ka axe naaninan kɔnɔna na u donna secteur minier kɔnɔ secteur minier kɔnɔna na donc a ko ko bon ko code minier kura ko adoptera déjà ka kɔrɔ donc k'u bɛna minnu bɛ sanu bɔ de façon artisanale minnu b'a bɔ bolo la machine ba ninnu tɛ minnu bolo tout ça donc mine artisanale ninnu k'u bɛna o encadrer kosɛbɛ kosɛbɛ k'u bɛna o encadrement fanga bonya ani u bɛna guichet unique foncier k'u bɛna bila sen kan donc bɛɛ bɛna taa a ko ɲɛnabɔ yen quoi donc ensuite an bɛ don axe 5nan kɔnɔ mais yan'an ka don axe 5nan kɔnɔ an bɛna a bakuruba ninnu bɛɛ fɔ axe 4nan in kun ye amélioration de la carte sanitaire donc ka se ka kɛnɛya ale ni jɛlɛya sabati donc u ko k'u bɛna jeunes former donc formation et jeunesse o bakuruba kɔnɔna na o ye fɛn dama damaw fɔ donc santé ale ni assainissement donc lakana ale ni jɛlɛya o ye dɔ fɔ o fɛnɛ na donc foncier ani logement social dugukolo ale ni logement sociaux dɔ fɔ o la gouvernance économique donc sɔrɔ ta fanfɛla la olu bɛna sɔrɔ ninnu gérer cogo min o ye dɔ fɔ o la ale ni secteur minier fɛnɛ o ye dɔ fɔ o fɛnɛ na donc sisan an bɛna don axe 5nan de kɔnɔ donc a ka bakuruba 5nan amélioration du système éducatif k'u bɛ fɛ ka kalanso système ko améliorer ka dilan ka ɲɛ donc a ka fɛn fɔlɔ ko apprenant et filière donc minnu bɛ kalan kɛ kalandenw ale ni u ka filière ninnu donc k'u bɛna
kalande baduru ani keme ani bishegi shegi kumno au formé 2025 qu'on en a kata 2026 qu'on en a dans des filières à fort débouché, c'est-à-dire filières mounou débouché baboulou là, donc filières mounou be bara di mo majona kumna mo formé ola mo baduru ani keme ani bishegi ani shegi kumna mo formé ola 2025 kata 2026 qu'on en a enseignement supérieur. Donc, université Nunta, donc Kalanso Bau, ni Isra, ça fait Kalan Nouma. Donc, poursuite de la formation des formateurs à l'ingénierie pédagogique. Comme maître ou formé, Kalangela ou formé, professeur nous formé à l'ingénierie pédagogique. Morobe Kalanchogomi. Comme na olu formé ola, ou na continuer olu formé ola. Moro Kalanchogo. Mɔgɔ kan ka kalan denmisɛnninw bɛ kalan cogo min u bɛna continuer ka professeur ni maître ni formateur former o la. Mise à disposition d'une plateforme numérique nationale et de bibliothèque virtuelle k'u bɛna plateforme numérique nationale k'u bɛna o bila sen kan. Donc i b'a taper internet sanfɛ i bɛ se ka i ka fɛnw lajɛ o kan ale ni bibliothèque virtuelle ale ye bibliothèque min bɛ sɔrɔ internet fɛnɛ sanfɛ donc i bɛ se ka taa livre kalan yen nɔ tout ça. Ensuite, aller une infrastructure scolaire, comme école fondamentale, donc des école primaire, comme à Dembishegi en Dourou de Gla. Lycée, tant en Kélé. Autant en Kélé qu'on a lycée Flabé, au lycée d'excellence, comme au Gla. Donc, en réhabilitation des laboratoires pédagogiques des universités de Ségou et Sikasso. Ko laboratoire pédagogique mulumbe Ségou université konnana ale ni Sikasso université konnana ko bunu lu réhabilité ça bunu Glan Croix il va sur chenendo ko buna a be Glan Croix duni. Donc qualité et contrôle ko buna établissement c'était Kalanso Bakele ani Keme ani Binani ani nani Kalanso privé ko buna lu évaluation ke kalaye nous be chacun respecter nous au cas tableau ka nous be programme sur tout ça ko buna lu évaluer Kalanso privé Bakele aleni Keme ani Binani ani nani comme nous d'évaluer. Okunye axe durna même tali que amélioration du système éducatif, c'est-à-dire Kalanso glani Kalanso programme à système Kogla. Donc le système éducatif. Donc on termine qu'on fait amedo anga bakuba worona axe worona apaisement du climat social koka ben sabati en union là. Donc climat social en y a une union là ka ben sabati ben kelia ko sabati en y a une union là. Donc follow aka o bakuba bakono mbakono et dialogue social et qualité des relations publiques. Donc ko abena activation de 200 cadres de dialogue social comme dialogue social kemefla comme no de blasenga secteur public là les secteur privé. Relance de 60 accords syndicaux non exécutés. Comme na accord bioro où le syndicat de l'Union Mouluma exécuté comme nous au Dombala. Mise en œuvre opérationnelle du Conseil national du dialogue social. Comme na Conseil national du dialogue social CNDS comme nous au Dombala, comme nous au final Dombala de façon opérationnelle comme na Bradamnego. Recrutement de 90 personnes en situation de handicap dans la fonction publique. Comme la fonction publique qu'on en a, comme la Moromono, Alaïou, Oudrabini, Banado, Handicapudo. Donc, comme la Oma Bikononton, comme la Olu recruté cadre fonction publique là. Application du cadre juridique de rémunération des agents de l'État. Donc, comme la cadre juridique qui gland pour que les agents de l'État, ou Kassika Sara, Sara Konyumana. Réconciliation et cohésion. Ben, avec Kelia Rukumula, donc réinsertion socio-économique de 600 jeunes issus des zones de conflit. Comme nous, Demsenou Kemeworo, comme nous réinsérer de façon socio-économique, donc Manifiala, Aleni, économie, Sorota, Tafanfela, ma Jenny Kemeworo, donc Moulou Bebe Bo, Kelebe Yoromuna. Donc nous les déplacés nous tout ça nous nous réinsérer d'où on a cassé au Kabara Douma cassé ou la gagné. Donc poursuite de l'intégration de 34 000 ex-combattants. Koubena a continué car Moulouye Keleke bon Moulouye milice nous fait nous a deux zones fait nous donc on a continué pour nous réintégrer armée qu'on a enfin pour réintégrer société qu'on a ma ba bisaba ani ma banane.
Donc, aménagement de lieux de mémoire pour les forces armées et de sécurité. Comme na où les monuments faut comme nos glas armée mauma nintora ninkelen kono. Donc au monument min kanga gla bon comme na au glan ko ban dans la sonama. Ubina deme lase ma ba flama mulu kera victime kele yɔrɔ la kele be yɔrɔ mun la minnu kɛra victime minnu ka hakɛ bɔsuru la les droits humains donc minnu ka hakɛ bɔsuru la k'u ka dangari k'u la quoi comme na u ka dɛmɛ lase maa ba fila ma aux victimes maa ba fila donc ensuite bɛɛ ni kɛlɛya hukumu kɔnɔna na toujours comme na dialogue interreligieux dilan comme na dialogue interreligieux bila sen kan et lutte contre l'extrémisme ani ka kɛlɛ kɛ radicalisme ale ni extrémisme la donc pour que se k'o kɛ u bɛna wajulu kɛnɛ ba kelen u bɛna o dilan k'o encadrer donc wajulu kɛnɛ ba kelen u bɛna o dilan k'o encadrer donc dialogue inter et intra-religieux comme na dialogue bila c'est-à-dire diinɛtigiw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni diinɛ kɔnɔna yɛrɛ la par exemple sisan chrétiens catholiques de protestants be olu ka kuma ni ɲɔgɔn ye donc silamɛya kɔnɔna na sunamɔgɔw bɛ tijani mɔgɔw bɛ sufiw bɛ bon o bɛɛ ka ɲɛmɔgɔw bɛ quoi donc u bɛ n'olu lasigi u ka se ka kuma ni ɲɔgɔn ye donc pour ka se ka bɛn ni kɛlɛya sabati jamana kɔnɔ donc o de kun y'o ye recensement national des édifices et de culte donc comme na c'est-à-dire yɔrɔ ye batokɛ yɔrɔ comme na bɛɛ recensé jamana in kɔnɔ yɔrɔ ye batokɛ yɔrɔ i n'a fɔ misiri église ale ni fɛn wɛrɛw fɛn yɔrɔ ye bato yɔrɔ comme na a bɛɛ recensé ka bɛɛ lakodɔn. Construction d'un centre national de désendoctrinement et extension des centres de Gao, Mopti, San et Ségou. Donc, comme là, centre de désendoctrinement, c'est-à-dire, il y a des gens qui ont hakli chouin, qui hakli mi, qui ont fait nous terrorisme waliana, comme là, centre de clan, moulumbe, au hakli là, au mirna djougou, nous, des gens qui ont hakli là, donc pour que c'est qu'à ou fengé ou qu'à n'y a ni fait cric là nous quoi. Donc en même temps, centre dɔw bɛ Gao, Mopti, San ani Ségou ko bɛna olu bonya ka tɛmɛ o bɛ niveau min na. Donc mobilisation de la jeunesse, comme la jeunesse est mobilisée, donc au recrutement de 20 000 jeunes volontaires, comme jeunes volontaires, donc a bɛ bɔ i yɛrɛ de la sara côté fɛn côté a bɛ bɔ i yɛrɛ de la jeunes volontaires comme maa ba mugan o bɛna o recruter pour essayer ka bɛn ni kɛlɛya sabati jamana kɔnɔ. Engagement citoyen d'1 million de jeunes, comme jeunes million kelen. On a engagement citoyen au nous programme de formation patriotique et organisation d'une biennale du sport comme on a formation patriotique qui est on a biennale du sport d'organiser je crois qu'on est Tombouctou non biennale biennale minkanga glanina o est Tombouctou mais on a biennale du sport fenegla. Donc, comme on a au cas de sportifs de haut niveau, donc ma bisaba de Olympiade 2024-2028 donc ensuite, culture comme levier de développement. Comme là, on a second dongo, on a un dofo, comme nous, ok, sinsibéré pour qu'on se développer. Donc, il y a un discours qu'on a fait, que le général Assimi Goïta, quand il 2025, il déclarait comme année de la culture. Donc, en 2025, déclaré qu'il faut que 2025, il y ait 100 000, il y a un dofo 100, il y a un second dongo 100. Donc, valorisation du patrimoine et soutien aux artistes. Comme là, on a second dongo, on a tableau, comme là, on l'a valorisé, on a soutien de artistes. Organisation d'événements majeurs, comme là, événement bau, comme là, événement culturel bau gland. Donc, il faut biennale artistique et culturel, mais qui est Tombouctou. Donc, on a Axi Warona. Donc, Axi Warona, elle est tali que apaisement du climat social des cas. Donc, ben Kelia Kaseka Sabati Jamana, donc, si ça, Aminado, Bakruba, Wolon Flanala, mon tali que Axi Wolon Flanana, mon tali que renforcement de la diplomatie. Comme la diplomatie, comme la Assisi. En diplomatie, c'est-à-dire, Anni Jamana, Woro Chelala. Jamana diɲɛ yɛrɛ b'an ye cogo min ani jamana wɛrɛw cɛla la donc an ka fanga ye min ye an ka
tableau est mis donc on nous a discussion mais mis comme on a aussi si kosobe à follow mis la défense des intérêts nationaux comme on a jamana a intérêt comme on au défensif donc comme on a à follow mis les combats des narratifs erronés et stéréotypes hostiles koka jamana minnu b'an juguya la minnu bɛ taa galon tigɛ anw ye galon tigɛ jɛnsɛngɛlen naani tɔnbaw ninnu na ka galon tigɛ k'a da an na k'u bɛna taa olu kɛlɛ kosɛbɛ diɲɛ tɔnbaw ɲɛma donc k'u bɛna olu ka galon ka taa olu kɛlɛ kosɛbɛ ale ni u bɛ an stigmatiser ni min u bɛ stéréotype hostile donc c'est à dire u bɛ an kɛlɛ u bɛ discours fu ani galon minnu tigɛ ka da an na donc olu fana kɛlɛ donc ko action ko guidé par l'article 34 de la constitution mun b'a fɔ ko la souveraineté ko bɛɛ kan ko mali ka yɛrɛya ani ni mali peuple ka choix ani ka choix u ka partenaire stratégique choix ale ni an ka jamana intérêt défendu ko o jagoyalen do bɛɛ kan minnu ye jamana wɛrɛw o jagoyalen do bɛɛ kan k'o respecter n'i t'o respecter an ni tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ensuite a donna ayasi fɛn kɔnɔna na a ko k'u bɛna u ka position commune régionale région kɔnɔna na donc région kɔnɔna na k'u bɛna u ka position k'u bɛna sinsin an jamana saba k'an bɛna an ka position sinsin an ka position mun position commune c'est à dire an bɛɛ jɛlen bɛ position min na k'an bɛna o sinsin sous région kɔnɔna na donc comme là AES fɛnɛ ka feuille de route comme là a bila en route donc comme là a baraw bila sen kan bara minnu ko fɔra k'a fɔ ko a feuille de route kun ye min ye comme n'o bila sen kan renforcement du mécanisme de coordination pour porter plus efficacement la voix du Mali et de la Confédération donc comme là ou ka coordination comme là au mécanisme comme là au sisi pour que ka se k'u ka kan porter jɛnsɛnɛkɛ naani na Mali ka kan ale ni ayasi ka kan ka se ka lakodɔn ka kofɔ diɲɛseleke naani tɔnbaw bɛɛ la mobilisation de ressources et partenariat donc comme na a lajɛ ka partenariat ɲini ka accord ni convention dilan accord de financement minnu ye projet prioritaire ka accord de financement lasɔrɔ ni jamana wɛrɛw pour ka se ka projet prioritaire dilan donc promotion et placement de cadres maliens dans les organisations internationales comme na u seko bɛ kɛ k'u bɛna u seko bɛɛ kɛ pour ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw dɔw placer diɲɛseleke naani tɔnbaw ninnu na pour que u ka se ka se k'an ka jamanaw défend donc toujours a ka axe 7 in kɔnɔna na mun bɛ tali kɛ an ka diplomatie na a kumana diaspora mɔgɔw la a kumana diaspora mɔgɔw ka ko la a ko ko diaspora ko fɛnw do k'u jijalen do k'u jijalen do jamana ko la donc ko n'i y'a jateminɛ ko 2024 k'u ye min ladon ka transfert d'argent u bɛ transfert min kɛ jamana enfin u bɛ transfert min kɛ ka wari ci u ka somɔgɔw n'u ka fɛnw ma ko o bɛnna 700 milliards ɲɔgɔn de ma ko miliyari 700 k'o de donna jamana kɔnɔ diaspora fɛ donc 2023 2023 donc on peut 5,6% du PIB donc jamana foroba wari enfin jamana foroba nafolo a bɛ bɛn kɛmɛ sigida 5,6 presque a bɛ bɛn 6 ma quoi donc promotion du développement et de l'investissement productif comme la co-développement aller ni investissement productif comme là aux promotions ani création d'un guichet unique pour documents administratifs et d'un dispositif d'accompagnement des projets portés par la diaspora comme la guichet unique là pour mon métallique document administratif sur l'île la Noria aller ni on a accompagnement black amoro accompagner ou cas projet ou la mon talendo diaspora fait ni diaspora mo be fait kana projet la Mali là comme nous accompagner au projet Glanina donc aka axi là-bas axi chegina mon métallique élection comme la condition pour des élections transparentes et apaisées comme la condition mugla pour que élection cassé kake jelia konana aller ni baski konana donc comme la préparation rigoureuse de quai donc avec la mise en place des dispositions politiques qu'on casse qu'à disposition politique faire
fɛɛrɛw bila sen kan ale ni lakana ale ni technique wɛrɛ élection fɛn kan ka kɛ u bɛna o bila sen kan yan'u ka don o élection kɔnɔna na pour que ka se ka crise post électorale éviter ou bien crise électorale ka se k'o éviter o yɔrɔ in na c'est très important u ko k'u bɛna baara suguya bɛɛ kɛ u bɛna baara suguya bɛɛ kɛ ka fɛɛrɛ suguya bɛɛ kɛ ka lakana suguya bɛɛ kɛ pour que ni élection mun bɛ kɛ a kɛra élection municipale o élection régionale o élection députéya ou bien fɛn o fɛn présidentya élection pour que lakana ka se ka sabati o élection na wa ni élection kɛra maa kana sɔrɔ minnu b'a contester maa kana sɔrɔ ka taa furuku wuli jamana kɔnɔ ka taa fitinɛ wuli jamana kɔnɔ ka se ka na ni crise post électorale k'a fɔ ko élection kɛlen kɔfɛ dɔw k'a fɔ ko ne gagnera dɔw wɛrɛ k'a fɔ ko ne gagnera o jamakulu fila u ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn kɛlɛ donc marifaci ni fɛnw ka daminɛ tuguni k'u bɛna u sinsin k'o bɛɛ la ka se k'o bali donc pour ka se k'o kɛ fɛɛrɛw dɔ b'u bolo donc lakana ta fanfɛla la politique fɛɛrɛw ta fanfɛla la ale ni u ye min fɔ ko c'est le renforcement juridique donc élaboration et mise à jour des textes de loi et instruments électoraux ko bɛna mise à jour kɛ loi texte de loi ninnu na ale ni loi minnu bɛ tali kɛ élection na donc n'u taara loi électorale révisée a kana bali mɔgɔ la donc ko bɛna olu révision juridique kɛ pour ka se ka renforcement juridique ka se ka o sinsin kiri niveau la mun bɛ tali kɛ élection na donc pour que se k'o kɛ k'u bɛna collaborer ni EJ donc k'u ni EJ autorité indépendante de gestion des élections k'u bɛna collaborer n'o ye pour que ka se ka o processus fiabilité garantie c'est-à-dire qu'o processus ka se k'o a kan ka kɛ cogo min ni EJ de bɛna bɛn a la pour que ka se ka a baara ninnu bɛɛ kɛ a ka se ka kɛ basigi kɔnɔna na a ka se ka kɛ jɛlɛya kɔnɔna na donc ni de y'a ka axe seginna mun bɛ tali kɛ élection ka se ka kɛ jɛlɛya kɔnɔna na a ka se ka kɛ basigi kɔnɔna na k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que o condition ka se ka bila sen kan n bɛ segin a kan k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que o condition ka bila sen kan a m'a fɔ ko 2025-2026 élection bɛ kɛ dɛ k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que o condition ka bila sen kan voilà comme parce que les mots sont importants les gens o bɛ kulonkɛ kɛ mots kan donc fɛnw ka fɔ k'o prépare latigɛ donc ni de tun ye premier ministre ka plan d'action général a taara min défend CNT mɔgɔw cɛla la donc assemblée kɔnɔna na CICB kɔnɔna na plutôt donc a y'o discours de kɛ a kun ka di n ye ka n'a ka o bayɛlɛma aw ye bamanankan na parce que a kun fɔra français kan na donc aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye aw ka mɛn ni ɲɔgɔn na wɛrɛ ma salamu aleykum